Rwanda, Kenya jamanatigi William Sirito Sira Kigali dugu kɔnɔ ani Rwanda jamanatigi Paul Kagame kumaɲɔgɔnyaw don u ni ɲɔgɔn cɛ min dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya min bɛ Congo RDC jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ ani ka fara wulikajɔ nisɔngoya taama banbali kan Nairobi. Afrique du Sud, nisɔngoya taamala caman de bɔra kunu tarata k'u kunda Uganda ka lasigidenso ka Pretoria ka kɛɲɛ ni hakilinaw tali ye cɛw ni cɛw ka kafoɲɔgɔnya min kɔnna Uganda jamanatigi fɛ. Senegal jamanaden caman de bɔra kunu tarata Dakar dugu kɔnɔ k'u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲanamaya min kɛra basigi kɔnɔ kunɲɔgɔn kelen girinkajɔ walew kɔfɛ. Afrique du Sud, kuma min na u ka kuran cakɛda bɛ gɛlɛya la, nɛgɛjuru sira opérateur de téléphonie mobile cakɛdaw caman de bɛ ka fɛɛrɛ kura ɲini cogo min na u bɛ se ka téléphone di jamanaden mɔgɔ miliyɔn caman ma panneau solaire fɛ. Afrique du Sud jamana kan, baara kura dɔw sigira sen ka programme alimentaire mondial fɛ walasa ka se ka kɔngɔ kɛlɛ.